Amalma wa me furi da man watsina malikuna malikokan e yapoda makandido maklingna ngla mi ami afo société kola abado nga fo adamania bila mamano surtout famille konona na ibaye ka fo tension be famille badere be bi baro tension be famille konona soit iba soro frère do ni do mandi balmando di do mandi. Bon, malgré tout, la famille, c'est la famille. Famille est famille de quoi. Mais à part que famille bena ka gela de gela mbe famille mi kono o gela to famille do kono ba famille bena ka gela de wala sa famille yere fana ka se ka tanya fe il faut que aka nyishi aka gela mo ti buli gela nye ni bulanya plaki i plaka ta soro nya fe mais bi fere de ke wala sa solution mun be se ka soro la ibo ulu bara de ke donc o gela munun be famu kono anga du kono ba sura kara so be ga juguya yere do adamaro nyonche sita fe sita kanya ali ni balman do here do soro do ba soro balman do imbe aba juguya ko al na ma fo voilà aka boada la ka fo karma sana wala yeni soro yeni keda nyana vraiment c'est souvent amano quoi parce que juguya be et puis farafina yere farafina c'est que tiene ko dusu be farafina quoi farafina tiene ko dusu barga de ka bon ko jugu parce que dusu munun bana ambo dusu ta kaceni ke farafin de baye ka fo an be kunu de ta kaceni ke ko c'est que comme min kera kunu famu konana mo bo ta ka barake iba soro famille fla misala obi fa ko daga kala furu walma kala femere no barada mne dron iba soro dobita boy ko nyeta la ko nunu ga famille no tiyan fa ne ne ufsa nunu ga famille tiyan fa fa do nunu tiyan ga furu fenke. Donc moi je pense que comme nous venons na auche o de kan ka sa obi ka ben au na auche mais comme nous kera est-ce que abso ko effacer ka boy out se ko effacer ka boy out se ko supprimer o kera ka boy kera de donc amitan nye fe frère be ko effacer mais mo bo ta ka bara ko no ko anyebe nare anu nu ta ka ko nyoy ble mais souvent comme farafina la ka réalité do ko do be al na kera ka ba abi gela do mo nyon che ati ke sababu ye ka mo ke ina fo me fola chuko ka se akete souvent amando ko ble ka dépend mo ka chuko ya yoro ke chuko ya mais amanga itulu tuguni ka chene wera de ke quoi voilà c'est à dire que adno ko nana abe argument wera soro ka fa alna commandai abe argument wera soro ko kula te mais ata fo ko non ko comme ku kera usan ko nuye ni ke non abu toiri parce que nayo ke dron anu munu be nyona abna hakna wera jugo olu fana kono donc finalement olu fana ba amine nay mais donc nous connaissons ibo ni anga sigida wala bursu no yoro la yoro chamana mo bi nyongo mine non fen ni c'est que asusu do be soro parce que mo ini mo do be kele bi mais sini amako be se ka jonyo na de wana mo jura nyongo na ka soro kele ba nyongo je est ce que abu se ka nyongo ba mo nyable donc obiga gela nyongo je donc orla amerom na bi akaka kuma dola adamane e ka barake yere de kan orla ne livre sebengo la défi du mois adamane e ka barake yere de kan me fen na be baraka yere de kan avec ça bi degu chama be abi do bala mo ga bagama ka tabi koju wa kuma dola e yere adama ne yere dobsi ga yere soro ka soro tijaye e dusukumbe ka jo mo chama biti ba soro mo nyongo do here soro sigi nyongo balma o wel fa sugu do donc olu be se ko jugu aminate ka soro atiki ma fin kila ma fin kila ma je kila donc pour que o jugu yere kana do ilare ibe baraka yere kan ibe baraka chukudi soit iba atiki féliciter ay baram ka nyana ni dine mo yala wele ala sugum fena ala ka ala sum cenega dusum dira ala ka buila parce que atiki ma fuy kila anyine ala fe naw fana nege bila ala ka se ka don ko yayi adama ne kan ka baraka yere de kan amano ko de et puis ne be se ka fo kelege dam nu yere be mi ka jugu folo o ye adama de aye an yere de quoi baraka yere de kan quoi ode imay mo banaw ka baraka yere kan olo ko so anga kinema kele ka chapa ama mako ni mo me karate kala ko jugu kuna e karate nyero ko kele manda ya parce que aba yere de don parce que aba do na le boraka ka a chenne no mai donc e ba dokoro ati fen fo parce que ane ti kele ka nyoy donc nan be baraka on yere kan chukala iba don ide mi baro ise mi avec ça be kele msen chama be anga du kono chama bari bi bola wa yere boya ani fesugu do mo bulu fenu ke amay adama ne kan ga baraki yere kan wa baram do wati kelente quoi bi baraki yere kan fokata kami fokati ban i bojen kono parce que situation bi yele même
bi be mɔgɔ sugu dɔ ye ko dɔ bɛ se k'i sɔrɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka don ɲɔgɔn na ko dɔ sababu la a b'i jogo yɛlɛmɛ a b'i yɛlɛmɛ ka hakilina wɛrɛ d'i ma ka i bɛ sira wɛrɛ ta wa i b'o sira wɛrɛ mun ta o n'o fana baara k'i yɛrɛ kan o fana de bɛ o de la an b'a fɔ i kan ka baara k'i yɛrɛ kan kuma bɛɛ donc nafa de b'a la donc pour que adamadenw ka kokolo minnu bɛ yen n'u b'a kɛ a bɛ se ka tɔɔrɔ lase an ma an bɛ taa nin sira fɛ ko minnu mana an sɔrɔ an ye mun de kɛ a y'an sɔrɔ an ye mun de kɛ puis a kɛra donc baara kɛ o la et puis chaque fois a ka mɔgɔw to yen quoi pour que an b'a fɔ ka mɔgɔw to yen parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen a b'olu ɲɛna ko n'olu ye kɛlɛ tigɛ mɔgɔ la k'o de b'olu ka problème ban quoi o t'i ka fantanya ban koyi t'i ka fantanya ban i ka fantanya bannen o ye cɛsiri de ye gɛlɛya min b'i da la o ye cɛsiri de ye walima i n'i ka muso bilala ɲɔgɔn na i n'i cɛ bilala ɲɔgɔn na walima i ka cɛ sɔrɔ gɛlɛya walima i ka munumunu o t'i mɔgɔ nɔ ye dɛ sani i ka fɛn mɔgɔ la fɔlɔ i b'i yɛrɛ de ɲininka fɔlɔ de n'i ye jaabi minnu sɔrɔ la i bɛ sɔn k'a fɔ k'i b'a jaabi ɲini fan wɛrɛ fɛ donc o de ka kan ka kɛ an ka baara ye an ka sigidaw la donc an b'o baara minnu kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ fɛn caman na dɔw a b'olu ɲɛna n'olu ye kɛlɛ tigɛ mɔgɔ la k'olu b'u ka problème ban o ti problème bɔra o bɛ dɔ fara a kan de donc o bɔlen kɔfɛ i ka se ka jɔ i yɛrɛ ka kow la i b'a ta a tacogo la k'i ɲɛsin i ka ko ma adamaden mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ na adamaden fɛn bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ si danfara tɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen e bɛ k'o nata mɔgɔ wɛrɛ bolo fɛn wɛrɛ b'e bolo o tigi fana bɛ ka o nege minɛ e fana fanfɛla la donc ko ninnu caman bɛ yen a b'o cogoya de la donc tuma dɔ la i b'i yɛrɛ kisi mɔgɔ wɛrɛ fana ka tɔɔrɔ ma dɔw fana bɛ ɲumanya kojuguba in fana man ɲi koyi parce que ɲumanya kojuguba in ye jumɛn ye n'i ka générosité dayɛlɛ tuma dɔ la mɔgɔ b'a essayer k'o bɛ profiter la k'i susu quoi i yɛrɛ lakana quoi i tɛ se mɔgɔ ma dɛ mais i b'i yɛrɛ lakana i bɛ hakili to i yɛrɛ la mɔgɔ kana tɔɔrɔ lase ma parce que e bɛ ka ko ɲuman minnu kɛ sisan n'i m'i yɛrɛ lakana ni mɔgɔ ye tɔɔrɔ lase ma e ka ko ɲuman kɛ na dɔw bɛ a ka ca ala fɛ a bɛ se ka dabila e tun tɛ fɛ ka taa o hakilina fɛ donc i bɛ fɛɛrɛ de kɛ walasa o ko ninnu caman bɛ yen i bɛ olu se ka olu dan sira la donc an balimaw an bɛɛ ka baara kɛ an yɛrɛ kan wa ni mɔgɔ min fana ko a ti bɛn fɛ ni mɔgɔ min fana ko k'a t'i ka ko la jagoya tɛ k'a ka nɔrɔ mɔgɔw la koyi jagoya tɛ koyi mɔgɔ dɔw fana tɛ ladi koyi mɔgɔ dɔw tɛ ladi i b'olu to yen de dɔw bɛ yen dɔrɔn n'o ye ladi u b'a fɔ ko jagoya k'i ka non dɔw ta ye ladili ye min dɛ i b'a to yen a bɛ taa a den kɛ ka koko gisi koyi n'a taara koko gisi kuma min na o y'ale ka ladilikan de ye olu fana y'a ladili dɔ de ye koyi voilà donc mɔgɔ dɔw bɛ o cogoya la wa a tɛ se ka mɔgɔw yɛlɛmɛ quoi k'a bɛ mɔgɔw jogo yɛlɛmɛ jago an bɛ kuma mɔgɔw fɛ an bɛ hakilina di mɔgɔw ma mais jogo yɛlɛmɛ ni décision laban a b'i yɛrɛ de bolo a b'i yɛrɛ de bolo koyi donc an ka diɲɛlatigɛ ɲɛ ni décision laban fana a b'an yɛrɛ de bolo ala k'an ka diɲɛlatigɛ ɲɛ